ni wagati na bololo siraw sanfɛ Mifa production ani Ondu télé jabarani ka aw minnu bɛ k'an lajɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka dɔgɔkun kunnafoni fanba o dili kɛnɛ kan an bɛ janvier kalo tile 8 san 2023 la an ka marabolo ministre colonel Ablaye Mayiga ni dɔgɔkun laban na ale bɔra ka kuma an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ni o ye colonel Asim Goita ye o kumakan ninnu na haya yira k'a fɔ mɔgɔ 49 minnu bɛ an ka jamana na ni ɲangini tara ka olu sɛgɛrɛ an ka sariya baarakɛlaw fɛ kabini décembre kalo tile 30 tɛmɛnin na san 2022 k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka yafara u ma ko ɲangini tara ka bɔ u kan walasa ko bɛɛ ni keleya o bɛ se ka sabati Mali ale ni Côte d'Ivoire o ni ɲɔgɔn cɛ wa fana ko mɔgɔ dɔw bɛ ka bisigiya i n'a fɔ ko Mali siranna ko o de kosɔn ko Ivoirien mɔgɔ 49 ko u labilala nka ko siranɲɛ tɛ. Janvier kalo tile 4 tɛmɛni san 2023 Faure Gnassingbé ni ale Togo o jamana ɲɛmɔgɔ ye ale kun nana an ka jamana na wagati 24 o kɔnɔ ani jɛkulu dɔw nana ɲɔgɔn fɛ pankuru jigin kɛnɛ kan an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asim Goita ale ni a ka jɛkulu olu tagara kunbɛli la a kɛlen ka na ni o ye Faure Gnassingbé an ka pankuru jigin kɛnɛ kan u ye u bisimila an ka jamana jɔnjɔn ka fara Togo jɔnjɔn ka u bisimilala u la o tɛmɛnen kɔfɛ wagatini damadɔni tɛmɛni u tagara ni u ye Kuluba. An ka jamana gouvernement ɲɛmɔgɔba fɔlɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ale kun ye tagamakɛ ni ka taa Brésil jamana na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale tɔgɔ la ni o ye Brésil jamana ɲɛmɔgɔ o ka sigiliko la n'a bɛ fɔ o ma ko Luiz Inácio Lula da Silva ale sigira kura ye san 4 o de dira a ma fanga la o tɛmɛnen kɔfɛ tarata don ani Brésil jamana ɲɛmɔgɔ o kumana Mali ale ni Brésil olu cɛɲɔgɔnya baaraw la o kumana u ka ni o dɔ bɛ kuma lakana ani dungafa o sabatiliko la ni jamana kofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni jɛkulu dɔw kun taara ɲɔgɔn fɛ ni olu cɛla colonel Ablaye Mayiga ni olu cɛla an ka jamana kɔkan ko ministre Ablaye Diop ale kun bɛ a la ka fara tuguni ministre wɛrɛ kan ni o ye sɛnɛ ale ni bakan o ministre. Lieutenant colonel Adama Jatigi Jara ni ale Bamako protection civile directeur régional ale ye ɲɛfɔli kɛ décembre kalo tile 30 tɛmɛni san 2022 sirabagan kasara minnu kɛra o la a ye ɲɛfɔli kɛ o la a ka o laseli la a y'a yira k'a fɔ ko sirabagan kasara 63 ko o de kɛra o cɛla ko mɔgɔ 85 ko olu de jugina wa mɔgɔ 3 ko olu tora a ko dafɛ o mɔgɔ 3 ninnu cɛla ko mɔgɔ 1 ale de tora sirabagan kasara dafɛ ni o kɛra sirakɔrɔ dugu fiye wa a mɔgɔ 2nan ko o ta sɔrɔla fɛn min fɛ ko juru de donna o kana ni o kun ye cɛkɔrɔba ye ni juru donna a kana n'a tora a ko dafɛ n'a si kun bɛ taa san 60 ɲɔgɔnna la nka a ko sababu sɔrɔla fɛn min fɛ an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan a sabanan o kɛra mɔgɔ dɔ ye cɛ dɔ ye ni ale tora ji la o kɛra cité di Niger la. An ka jamana finitigilakaw minnu ye kɛlɛkɛcɛw ye olu ka kalanso o kunfilanan o tali o kɛra n'an b'a fɔ o ma ko école de guerre olu ka kalanso o taara ni o kɛra janvier kalo tile 3 tɛmɛni san 2023 la. Janvier kalo tile 2 tɛmɛni san 2023 sufɛla fɛ nɛgɛ ɲɛ 21 o wagati la bingali wale 2 o taara ka kɛ yɔrɔ 2 la ɲɔgɔn fɛ ni o dɔ kɛra Maraka kungo o fanfɛla la a 2nan o kɛra Kasi la min ye Maraka kungo ta ye o kɛra sapeur pompier mɔgɔw olu ka poste fanfɛla la ni sapeur pompier mɔgɔ 2 o tora a ko dafɛ ani civil mɔgɔ 3 olu tora a ko la o civil mɔgɔ ninnu cɛla école karamɔgɔ 1 o kun bɛ a ko la wa fana o tɛmɛnen kɔfɛ fana ko bolimafɛn dɔw ko u ye tasuma don olu la u tagatɔ fana min ye bingalikɛlaw ye k'u taara ni protection civile mɔgɔ ka ambulance 1 Kasela ta fanfɛla la k'o kɛra Eaux et Forêts mɔgɔw olu ka poste de la ani ko Eaux et Forêts mɔgɔ ka baarakɛla 1 ani u ka gardien 1 ko olu tora a ko dafɛ ko mɔgɔ 1 o jugina yen yɔrɔ la poste de péage fanfɛla la ko u ye tasuma don mobili 1 jɔlen na. An
ka jamana dɔnko ni seko tigilamɔgɔ dɔ ni o ye Buye Koyite ale ye laseli kɛ ni k'a yira k'a fɔ ko ale ka stafu mɔgɔ ko bingali wale taara ka o sɛgɛrɛ ni o kɛra sababu ye k'a ka chauffeur kɛ ko mugu donna o la ani ko mɔgɔ dɔw fana tun bɛ u cɛ la ko ni olu bololaminɛw minɛna u la nka ko mɔgɔ ma to a ko dafɛ. N'an bɔra yen an bɛ taga Bankaso mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Sɛgɛ ye. Yenkaw ye weleweleda lase an ka jamana lakana mɔgɔw ma ko ka se ka lakana ko sabati u ka yɔrɔ la ko sabula marifa jatigɛlikɛla walekɛlaw ko olu cɛlen bɛ u ka yɔrɔ la min bɛ ka kɛ sababu ye ko caman bɛ ka o sigiyɔrɔ bila ni ka taa Bankaso o dugu kɔnɔ ani a dafɛ duguw caman na. O hukumu kɔnɔna na u ye weleda lase an ka jamana marabagaw ma. Hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna na an Songo mara la yenkaw u bɛ ka weleweleda lase ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma ko lakana cayalen don u ka yɔrɔ la kosɛbɛ ko min yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye tesitikaw ko olu fana caman bɛ ka o sigiyɔrɔ bila ko ka fa wɛrɛ sɛgɛrɛ. N'an bɔra yen an bɛ taga Senegal jamana kan u ka kunnafonidila dɔ ni o ye Pape Ale Niang ye. Ale ye kunnafonidila min minɛna ka datugu fo siɲɛ 2 ko sababu kɛ k'a ye kunnafoni dɔ ko ka o jɛnsɛn u ka jamana na ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ko ka basigibaliya ko ka o kɛ u ka jamana na. U ka minɛli filanan o kɛra décembre kalo tile 20 tɛmɛnen san 2022 la. O hukumu kɔnɔna na a cakɛda ɲɔgɔn ni dɔgɔkun yɛrɛ la olu bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa u ka maison de la presse la Senegal jamana kan walasa u cakɛda ɲɔgɔn ni o ye Pape Ale Niang ye ko ka se ka labila cogo min. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin an bɛ foli balase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'a lamɛn sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.